La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. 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 Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Ambe Allah subhanahu wa ta'ala tanu kala waliman don ka barkada tanu sirama wona. No boraye ambe radio rabo FM lame ba belajene fo malikona ni maliko kan bamago ni alamini belajene. Ira ka foni ansilenye kuna foni kenaka bibe talike le 38e mois 2022. Aman lame ba belajene fo radio munun be nu soleme ana ka damne kay marala ni watina ambe kay mara belajene fo mi ye kita kawye anga fuli bawo belajene ye ni watina o radio soleme ana jema ana lamini belajene ko fa kulkuruni amara belajene anga fuli buye mi ye jijeni ambe ufo nin kenenka fana ana lamini belajene amu fo nin kenenga mi ye segu kaw fana yo soleme ana seguna lamini sinzana ga fokata se blanc marama san mara ni watina mobti mara anga fulibu belajene ye mama soleme ana sigaso mara anga fulibu ye kuchala ana lamini belajene anga fulibe aw belajene ye ni watina buni kolonjeba ama belajene fo radio tan ani wolonbla nunu belajelen soleme ana karangaranyana mi ye kati anga fulibe uye ni kenenga Masrur Ahmad radio fon fembe munu soleme ana sirawara ufe amu belajelen fo kasira mara anga fuliba uye fawata se baginda belajelen ma no boraye mali yere kono farafina min ye Burkina o soleme ana Côte d'Ivoire fana bo chokelena la Guinée abo chokelena Sénégal fana bo chokelena jamana wɛrɛw be munu me internet siraw fɛ farafina kɔnɔ ya Europe jamana kan Faransi fo ka taa se Allemagne fo ka taa se Espagne jamana ma Londres kɔnɔ ni waati na anglais ka jamana kan an ka foli baw bɛɛ lajɛlen ye Canada jamana caman be yen minnu sɔgɔlen bɛ internet siraw fɛ an b'u bɛɛ fo ka lajɛli la an'u ka lamɛnniw na ni waati in na min ye an ka karamɔgɔ ya Sheikh Umar Muaz Kulubali bi su in na ale bɛ an bolo kɔrɔ i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na radio bɛɛ sɔgɔlen bɛ an na ni waati in na an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo an bɛna kuma di karamɔgɔ ma falyatafaddal mashkur. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وباركت وسلمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد آمين. الحمد لله ثم الحمد لله أمي الله سبحانه وتعالى تنو أما أنغشيرا وكرا kafo adamade ma ngay te da dugula foy kele ñe bu yan kan ko mo fana kara alay o de la ilaha illa allah salama bi duni dakran la ilaha illa allah muhammadur rasulullah ngwa kore adamade ma nga fo rek kan fo ka tay te da ye dugula bu yana kanu kamo ko adamade ma ngo ke fo re fiu illa allah fana kara dal masay tur ngoro masa o te dali dugula o bajira ka fo masa yemmi ngani asarata mulo Allahu akbar dawira ta da anda ko mi be abaraka dali mo o mana
ana nyira beni sarakay mo anyira be sarakalay mo o ti kan ne man num barga da ka bangi nganambe ambe ini wasadulati seli tendru bitabe la ilaha illallah kawle dum farqul alhamdulillah muhammad nakay je kono kana farajana farafin wele ko wo fawra mi no be ka bato afe je kono mi ni masangala tegila be ka kat logi ka kulungulu wala ma ka biri fem ni ka mo jama folu ma ko yakata o be dara ala fe aw de nafakam o ka hero kam muna aw bita yira majigo luye o ka nga yira majigi dake masami no e te dale dugula o ya la kele bewde allah akbar fe to wi dambe o wolu dara ala fe aw ka hera kam allah akbar o ko muhammad nana armadini ka bunya de jira armadini na chado ala no blay dambe bele jele cela o kuma to kango nyongri to kango bri munay biti nyongri munay tay bri munay tay teda dugula fawray o maga ka fiu allah akbar la ilaha illa allah muhammad rasulullah mohoni yecide kana ne wara wala anye ke wali ani makala no boray allah akbar من من بركة أماني على في أكو جيد مهون ناك صحابة وكان قرأ على كهنا أونا مهور بركة كم أنغا صلاة كه بهرنا بركة بسكا وصحابة منو غير سينا بلو إسا أشيمانا مسلمان شوفت لفة سني كرو تلقوا كرو ننا كرو في بلي كرو ما نيجي بنا كملو كسيني بلو باتاسرو أو من صلاة كلا أكرا كم أو فوالى عليه وصحابي وسلم masaba ka salatu sirara deni ko tan kirawte Allahu akbar ngaw jora kiraye abulo kana se o bi jo adama de ka kewalo kele kam jogomi sahaba kira ala karbol sallallahu alaihi wasallam o kama ala ra ko radiyallahu anhum ne ala jena amo fashi ma seni bolo bi bolo ke ya mariya o ikal layinu walil kam jogomi sahaba nun golla ala kirayte masabu yu sege ne ala jenu mo fari ma seni bulu ti soto sahabo malaka soto allahu akbar ala kra re ka soroka ni vosa da ko yandola la tu'dhuni fi ashabi allahu akbar akana to aka dangarne muhammad la ni nga sahaba ngeli ndowali de seni bulu do ayu tay allahu akbar hanni ubenyo anya daraja la ngande ka sahaba do far ko fa do akanu joya ni yo joya sarne muhammad mo amana mo alhamdulillah aywa وصحابه ولوت لت من غرقو بدر الله أهدوكا خيبر الله هنين ناي لا أكبر غزوة الخندق أنا ما قربا من نور ننا وسيدا وسينا نوكاسا أيوة no ye anga dina brigade vol dabaw ye jwana nga yanno foy fana ko nda ju batuko buli ko sono bi woro au kume al kabal lamina to mi wa bana ga jamana afa be ko ye jobato e buy fasay wa nga chorba minu ni anyolu fasa ko la shitigi no na shitigi mun tag mi fantigi no aywa o lu yala karaga da ko rende ta kala na la karaga kewali ni no eseliye ko bi duna fasola amma jade femi ngira kala kara bel la jamana nay ndi fela bu wala nen na falila o nyeshinu mo yanno bugenga bo wolo la bugenga bo fasola ala kara ide jugomi kam magam lay komi dinando kaso dugulende no amma ko ron me joro la o kuma sahaba usratu kelen ngoro kuka afo wa ala allazina tabawhum bi sani la yawmi dini ma mun fana ude seda sahaba usena na ala kara ya moriya walali anga chorobo yo dode ala kara masya abubakar masya umar masya usman masya tola masya dagure kala sahaba masya anga chorobo nu ulu kajija nu kan defara kula o de seranga jamana nu na de allah akbar o ke ko de fogo yi o kuma o chorobo kala jigin no salatu baye aywa kada ka ala kra sena bulo ka barake kum sabo ala kra sena bulo ka barate ke chugumi o kama salatu garo lui e mabal ka kawe aywa awa salatu ba yedre aw mun ba kabru kono bi akelingele mo jala fabe ko komo tuye nga komo tu joyara de siri jora chama nona o ga gele jigi guni misri bala dre be yoro mi komo tukndu bamba et lo ben de guni alman bay be sam bi kono dan gobe e kama restaurant de sawa do kera sade wajigi folbe inshallah opma
ona nyono chama ko motu yele mana ka ke misru ye ko mo foli foka an ko buru fieka ko dongli ni metara fiefe jumen ne nana bla nona Allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah hayya ala salah hayya ala falah aywa Allahu akbar la ilaha illallah muhammad kan dakuri ni ne tarani ko mo foli foka ni ne tarani ko mo dunu foka ni ne tarani ko mo buru fieka mangam la manga nona mangam barkala mangani alhamdulillah aywa makrobaw kula shitigu aywa aka foldeni alhamdulillah sabo bole ngora koy salatu bi gaw yedre ono bore sa nga nyela ba tleni nyela tleni ko anye ko bedon anye ko be me aywa o ko be ka fo wana be chene feno bi adama defe o tilla kale dafe feno tlobi feno me kana fo de ni abbe fo babe ci alhamdulillah aywa bi jamuka fuli ngofe sahabaw ye suratu ko fe sahabaw ni anga torban nu ala kira kuli jiwo shurule ko no ye salatu ye kada kala kira sena bulu ko barakira anga bi jela ma tleza aywa nyela tlei ko don tle ikaro ka fo ala kiraye kiwara minni okunga aba so silamo ka caji kono o ga kawale juguma ni fota juguma o caya ko jufe silama dine bina ke fengasa ko e farajar farafinu koro amma bina koya akasabi koya mani fota jugara keta jugara afo ma jeni yara nan islam o to inde o mo holla ko ke juguma wa yira muhammad la de o debi ta fatko centande o ako adusuka jore na ya soro mo holi rap misega chien flaga jien kono ikado apmina fo dew nyana ma fota maketa ngala ko mati chien flaga ala ko ere ko ye muhammadu kanu o way gam hotto ko cina jena koy dew nde ka nyuma nge koy dew nde ka nyuma wo fota ko cina nu yede aywa ala ko cien do neti sen jikari aywa fongo tamati ko jirawla muhammad nede koy tina koy ngay to ko cena nana to bala katmeka way to ko cen abi wuli na makane ere mati chef la ke o nyet ide mi ngo fanyana no imam mahdi mino de blakana o kana don boka fili ani to nyini an na fulu nyini jora nyini u blaka fem no boati wala aywa o bina be wala ni qur'an dalu ya tikene ni o bina dola ka fo aja qur'an mi mamulo chena kuma amba kala fo anga jana inga ikado ka fo kanja inda ma o jangu manguve nga koro ko ngoma ngono ko o pa qur'an inji na chemga muhammad sallallahu alaihi wasallam emnana nu wala wala ni o ma waye muhammad de nyego akbar de be faga gindo do dre aywa wala kaga denya o te jolla o te farkulo la koy ala yo foka bala suratul ahzab kono an-nabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhum ummahatuhum Allahu akbar ala karaka sura aw kelngele bela ka tamashi njuka chando nama kuma ngoro do wala kira muso ya bawi ni wara jenu ako al mu'minuna min wala ilaha illallah muhammadur rasulullah indangani ala kira wa bedu non ne ala ya bedu mo hon ka dinya kono o dembe denye chando de bo fa fe ka teme dinga ango gorta ko de do ta halalay o kuma mi o nambe dunay sa o kuma na de min go fora ko fole ko de yanno fara fiyo fara jew la ilaha illallah rasulullah o yebbe mo horga diya kono o nga de min go fora ko bina nyana bo o ne de to te kelni de mahdi de ko fora ko fole o kama len ma nyuma toshi ko fota kelni alhamdulillah o imam mahdi ga makulu me je kono dina worole kamo ni dalu ni yelem se nu fanu babe ne tu tasara ngo bi dalu ga ki jabi yere lababi mo le kan nan dabla kuma la kira ka to imam ngono o de jama islam ya hamidai Allahu akbar o karajo somi me mako ya aywa sulman bugu ne radio tan ko o sogo malabi Allahu akbar ni internet fe siraw tekle jamana waraw ka o bi jam kay o be ka tamayini Allahu akbar jam kay mun bul feji menga aywa
kono gwan Allahu akbar kono gwan kaba ko ya oye mo soro aywa silamo soro la Taadu. silamo soro la fa gara cogodi aywa ikado ka fo ni to kalo o tile seki aywa o bena aywa jomena kalo o tile tami mo Taadu. muli kono ko bado kera Allahu akbar suga ci ko bado kera kono ga ko bado kono ga ko bado kera aywa o jume aywa mali islam ya nyema so na fo mo ho conseil islamique ko lu don ba yu fara nyonga ka singa ta teme ka ta faso yɛrɛ radio so la ani télévision so la aywa u ye kuma minnu labɛn ka t'o fɔ fasayi aywa u ni faamaw ma bɛn a kan ka d'a kan olu yɛrɛ ɲɛ b'a la ko fanga b'u la Taadu. o kuma u ye min kɛ o ɲɛna o ma ɲɛ o faamaw n'u dacogo ka ten Allahu akbar o ni adamaden ɲagari yɛrɛ la bi nin de kɛ onda kuma min fɔra i komi a bɛ faso yɛrɛ sariya ba sɔsɔ ka d'a kan a fɔra faso ma ko bɛɛ bɛ se k'i ka diinɛ k'a kɔnɔ aywa ɔ n'aw taara jɛmukan lase ko ahmadiyya mali kɔnɔ ko faamaw b'a ɲini faamaw fɛ k'u k'olu ka baara bɛɛ jɔ alors faamaw o kuma olu bɛna jamana sariya bayɛlɛma k'a bɔ lɛkiya la o yamaruya de ma d'u ma sa wa aywa ko ka d'a kan haut conseil dɔnnibaw olu kuma mɛn Allahu akbar n'a daminɛ ahmadiyya la kun a n'a laban ahmadiyya la wa ayi dɛ aywa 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 ni pewura lɛkiya la ka ban o kuma na taa na kɛ dɔɔni dɔɔni Taadu. a silamɛya tɔgɔ o fana tɛna a senbo yan ka taa maga jamana na ye sa dɛ jobato min ni segi kuma o la n'an wololo la an faw wololo la Allahu akbar a tɔ tɛna to yen sa Taadu dɛ ka d'a kan lɛkiya banna an bɛɛ bɛ taa dɔɔni dɔɔni o tijaniya to kadiriya ti to ansar ti to wahabiya ti bɛɛ bɛɛ bɛ kamana jɔba mali la yan Allahu akbar Allahu o akbar kama kodɔnbaw u yɛlɛla ko nin ye mun kuma ye Allahu akbar faamaw u y'a dɔn k'olu su ka kɛ fɛn min kan aywa olu yɛrɛw da wale tora ne kɛra cogo di Taadu. o kama hali wow faamaw ma sɛgɛ fili u la ka d'a kan u y'a dɔn k'a fɔ nin kuma in n'a fɔra hakili ma baara kɛ a fɔtɔ taasi ma kɛ Allahu akbar u bɛ jamana in kɔnɔ sariya ma labato Allahu u akbar t'o do sariya yɛrɛ walima u t'a dɔn nka komi a fɔra ko dɔnni baabaw kuma y'a dɔn k'a fɔ olu bɛ fɛn dɔ dɛ nka fɛn dɔ n'o ni hakili ma jɛ ka ban Ayiwa. komi ala kuranɛ kɔnɔ kuma bɛɛ a fana t'a kolon na n'a bɛ ka kuranɛ in kalan o kuma ko a ka hakili ta Tiɲɛ don ka dɛ. baara kɛ nka n'i y'a kɛ kalanjɛ ye ten aywa wa i bɛ taa fu walima maloya koba kɛ o kuma baara lankolonba kɛra o ko ye dɔnni baabaw fɛ Allahu akbar komi a kɔkɔrɔ donna aywa o conseil yɛrɛ bureau national fɛ ka tila ka ɲɛmaaba n'o ye usman madana haidara ye o tɔgɔ da o kan Allahu akbar ko o conseil bureau national b'a fo aw bureau de zulama Allahu wa président b'a fo Taadu. usman sɔliw yɛrɛ dakura in lase k'aw fo mun na aywa wala kundanba min kɛr'u fɛ ko ka o fo o la Allahu akbar ka d'a kan ni dɔnnibaw y'a kɛ Ayiwa. a ma kɛ hakili ɲɛna Allahu akbar tiɲɛ don a kɛra minnu na o ye jamaatu jumɛn ye min kan ka alakira sallallahu alaihi wasallam ka sabali n'a ka muɲu ni maa si tɛna to yan bɛɛ k'i n'a fɔ gerebu diɲɛ kɔnɔ alakira ka ɲɛnama min kɛr'o ye minnu kan k'o jira diɲɛ kɔnɔ bi kɛwale la kumakan na o de ye jama islamiya ahmadiyya ye o y'a ta ka ɲɛsin o ma Taadu. ŋaniya min kun b'u kɔnɔ k'a fɔ mali bɛ fitinɛ kɔnɔ bi u m'o ye dɛ aywa ne ka laɲini ye min ye o kuma ahmadiyyaw ka wuli ka kɛbali kɛ ka fɔtibali fɔ o kuma faamaw ka wuli ka jɔ Allahu akbar o kama o sina ka sin arajo la radio national la télévision national la kuma minnu tɛ bamakɔ sa olu hakili wele o kuma na ko a ko kogo banna Allahu akbar Taadu. baara in dabɔra ne ŋaniya kama Allahu akbar nka kɔlɔnjugu jiri aywa a bɛ kɛra a yɛrɛ kɔnɔ Allahu akbar olu ma dɔn k'a fɔ jama tu min n'a fɔ jama islamiya ahmadiyya fɛn min kan ka ala kira den ɲɛnafin bɔ mɔgɔw la diɲɛ kɔnɔ n'aw nana kabini kɛlɛ ta ka ɲɛsin olu ma Allahu akbar n ko ala kira a y'i muso ka bɔ mɔgɔ de makan de Taadu. i komi dunan dɔ Allahu akbar ka tila ka kangari da he a ye k'i n'a fɔ dunan diɲɛ kɔnɔ a ka diɲɛ sosi kɔnɔ Allahu akbar a ye k'i n'a fɔ dunan maa ti to yan nɔ Allahu akbar
do le bi taga de kabul ni kono hoy ipme perani ya dana tefuma tege mina abe mi aywa o kamo nye tara baraka buma nongli bake ka hakli jigi aywa oh ikado ka fo o dongli mi nabi adama de ala kira sallallahu alaihi wasallam ka ladili kay abo de fo aywa ke je kono ikomi ngariban na tamade nde yangay sonu mi se katanga dugula o ya do kuma na etna ni da kotigi yani aw nde yagon fo kanu do kono kuma fo ala kara ga jamara de Allahu akbar o kama domi ay magamine al kaba ko nege tlakale mi nge o kuma na olu kinagu ko do ko chaada muhammadu ay se soro kuma al kaba ko nege fla bulu Allahu akbar ala kay ko fla ko hey aina akaba ko nega mine dumi ne tado e ka do mashita mere na fana karama tenji ne mana ko tiga nyini kamo Allahu akbar ala ya da femi gamo no ya ala batuli ne ya saniya ko de kamo ne rata ala yi aywa ne au do de ado o wane tara koy Allahu akbar na to maga yere jango ko tiga nyini yala karaka girbu ya Allahu akbar ya ka tunga mangi ya jira toy awulo wolo faso kono o kuma anye lamino ke ba bele jere hakli jigi aywa minu be bamako kono anu bamako koka anu malira koka ado kada ka mko hamina ko mali hire bana mali koka ya Allahu akbar ko akira chugodi mali rashiya be ka nyomba aywa ka do ni flo be ka nyomba Allahu akbar ka do fara malde fara fla fara malde fara Allahu akbar dozo fara malde fara sorasi fara malde fara malika bobe mi o mana malik kan ba mun me koka olu hine malik hine bula akon ba mun me hakli ma mun me mali rakono mali hine bula kada ka foyin ko inde foye kasara ko mali anga bota shila Allahu akbar Allahu akbar irebel jenu nduru malde do dete nu fara kun malde ma fawa sorasi ka fara malde dete abere bel ni maldeya te jade aywa suras ga bani maldeya cewa do ga bani maldeya cewa aywa flabe ka don maldeya cewa Allahu akbar ka do be flan maldeya cewa ho fa abbe ma ni ma me ka nyo van abbe malde o ni mali hinma min hakli ma fe aywa jeni hina bi mine Allahu akbar o ni ahna be ma woro la kuma misa o bena ho goze don bawka hakli ma ku ye kalo woro dekeni nyanyi na o kuma lu ka hal woro jate mine o bulbul ni o shiga unuma ni o sebeni ba o ma boni foye fo mole be balaw minu ngono ko kana balaw wara faraw ka Allahu akbar mo ko ba ko yara don ba ni ngara ka bara ya make hakli nyana dere Allahu akbar kana tasma fara tasma ka aw taro ke mi ngadi kele be o dine kele de wa Allahu akbar na yo do ala karabu shi cha ya kun ko to nyandala do de Allahu akbar ngani be ko abi ka hakke sama sama mali kono abi ci koy ba mo no fote karabu shi bi cha femina ko to nyondala do ngani be ko ka hake sama du bi ci kabila bi ci dugu bi ci jamana bi ci ko kamo ka do on ga hake kundo ko angata radio national la ni television national la katanga kuma nyini kadaka ya fo moy munanda fu moy to no mel de cew o minu yo haklawdi ango ciedo abajo fe nga jo sama sama lide karabu bobo ka go fe buy fonge muhammadu de kangarda o kuma nolu yakete ni funde ne ka jira se de bolu ye o konga kina fa nyed nawnye ko do bato malbe me Allahu akbar Allahu akbar o kuma tarabare anya ka dongilinda ka hokko zai hakili jigi Allahu akbar aki miri aywa atina fu kaf sawnye de atina fu fanga bulaga tamanga de hakili de be Allah ya jado amade o tem mata goy ma wakelen de ma ba kamera ta goy iba ko luga bara dam na jimana kono akbar ima kele dabo onga ma fla de kele de ay amade de kele gata Allahu akbar on watu karabu en shiga cha ya kon to ta malla blu Allahu akbar
ho ko zai ame mero yoranyini ho ko zai yo ande kotigi yanyini aywa anyin ne faida tara bora kodi jalo to zani ne be mero yoranyini to zani yo ne te kotigi yanyini Allahu akbar ho ko zai anye malide unde ho ko zai yo ande na wera yede Allahu akbar ho ko zai ame mero yoranyini ho ko zai yo ande kotigi yanyini Birodo zulama ame meru yoranyini birodo zulama andi kotigi yanyini Allahu akbar ba madani de ame meru yoranyini aywa Usman Haidara ande kotigi yanyini awe kotigu de aywa Allahu akbar aw ti meru yoranyini de aywa ngaw ma meru de aw ka take aw ka tafo ni be ko abiga hake sama faso tito ando da nga ni ala kudla to wat chan ba ka be ka chen ni ngara fayda bay ahmad yabulu wallahi fayda bilbili ba anyuru ka jija nanga fama pour teo tisaga min zoro ando ala anbiya wa shadu nas balan no yimo ne gala jarabili kabo ahmad yabala jarabili kono ngaya tan sabali akana foifo nyaado ma chama zigi nya chama be o ba ka ne bola ya ka ko inda dable ta nya fa yo ngo kamna da nya fa arajo mali ngo television national ya radio fo ni ba fa sonfle Allah o ba ka mbara bola ni aya ke sew Allahu akbar jama'a islamiya ahmadiya aywa sangulo dukolo o daba ma o kala inde ahmadiya bi dukolo tisiga ahmadiya boy sangulo tisiga ahmadiya be ha sangulo dukolo daba ma kada ka o kala indo ni dukolo ko be ahmadiya boy dukolo rab boy ni sangulo ko be ahmadiya boy sangulo rab boy kada ka daba ma kala inde dobi kam hor ko da fiana adama dunyo fuka giringa daka ni kanun ani atwadi giringa yere be o keba me je kono bi ahmadiya do Allahu akbar ala ko namanya ka bi yoro fonna iko mo ko yoro fla babalo sangolo dugulo ko te ko ala te sangolo ate dugulo de ay ne o ne ka dave o de dave yo dugulo e dave de sangolo e dave o dalibak dal masa o kala ina o de ahmadiya bi o muhammad ya hakili sigi fanga te de je fanga shite ka ahmadiya be ay fanga tigu ka fanga diba o ka la inde ahmadiya bi ne ki ba chen ba todla ko ko sai amba fo biro de zulama amba fo ay minge muso ka be ahmadiya datugo atese Allahu akbar ala de bise ando sangolo tese dugulo tese mise ko ka Allahu akbar wasiya kursi samawati wal ardi ala ko de kunne kam mara o de be sangolo dugulo ka aywa nga ka fo ala rebe sangolo be dugulo la ko na ma ya yoro fo la ba ko ma fla bela nga ka yoro do fo ko ne te yoro la ni o ke do imane do ne te dambe yo yoro de bawla kuma de bawla cuga de bawla cuga te ala la kuma tala wa yoro tala Allahu akbar a fo de mo masaka bako ngam ya dambe ne yoro bawna cuga ya bana wa kuma bana koy abe kuma kono ala te kuma kono ale kuma da ala te yoro la ale yoro da cuga te ala la ale cuga da musenga la hala de ni wo masaka bako ngal la yini meddu kulo kabi o de jama islami ahmadiya e Allahu akbar atse ka be farajela farajo de sara kuma te farafi Allahu akbar ma ho gazai ami fu kala yin nadi dimi fiyo nga kabako kari bulo wala nyuma make Allahu akbar wala kundamba ando da kada kay sina ka jira ete famo kam mara kono radio de tay television national tay Allahu akbar itra directeur malu ni sharia bi tama nyemo directeur ya to ne demena ko mara famo kanga no mene itme muna ni fitna ba furabi radio national fana directeur beti to ratara be kunde be de kun karnyona Allahu akbar ngonga stratane jife am mi voye la ilaha illallah rasulullah o mi ma da kono no yece muhammad ka ke wala makita ni aw yeminge kafiru duga muhammad la Allahu akbar aw bo taga nyeshaw mu ci
ko silamɛ tɔgɔ di diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ ko silamɛ jabakulu bɛɛ y'a jira ko Ahmada tɛ silamɛ ye o kuma Mali yɛrɛ kɔnɔ o kuma dɔnnibaa 70 tɛrɛ 80 o ni bureau national dɔnnibaa o ni bureau national yɛrɛ tɛ kelen ye o ni Haut Conseil ɲɛmaaba tɛ kelen ye ninnu bɛɛ ka bɛnkan don o kuma ko Ahmada tɛ silamɛya koli kɔnɔ ko ka d'a kan k'a ko kira wɛrɛ bɛ Muhamadu kɔfɛ alhamdulillah an min fɔ a ye ne ye kuma dɔ fɔ ka kɔrɔ n bɛ segin a kan ala kɛra ko silamɛya bɛna fara fɔ 73 kɔrɔ ye ale ka jiri turulen ala b'a barika fɔ ka bolo 73 kɛ ko nka bolo 73 in na a bɛɛ ye jirisun in bolow ye dɛ ko nka bolo kelen bɛ yen i k'a dɔn tile mɛ cɔyi ka tɛmɛ tɔw kan n y'o misala de n ko kuma na ala kɛra ye misala min di a ma fɔ a si ma kafiri nka ko kelen ale kɔni kelen ne tilen bɛ ka tɛmɛ tɔw kan tile na kelen bɛ tɔw ɲɛ n y'a misala de n ko a bɛna fɔ dutigi denw u ma caya cogo cogo i b'a sɔrɔ dɔ bɛ yen o ni fa bɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ kojugu n'i y'a kɔ don f'i bɛ sin ka fa wele n'a kumana i b'i kɔfilɛ ko fa ma k'a filɛ n'a sigilen don o cogo kelen la o denw bɛ kɛ fa denw na o den bi kɛ yen n ko nka o kɔrɔ tɛ k'a fɔ halala don ka tɛmɛ tɔw kan ayi dɛ dugaden tɛ ka tɛmɛ tɔw kan dɛ n ko ala kira y'o misali de d'a ma a ka du kɔnɔ ni den yɛrɛ bɛɛ nana fara ɲɔgɔn kan sa k'a fɔ an ɲɛ b'a la dɛ karisa tɛ duden dɔ ye dɛ ale ye ɲɛmɔgɔden du kɔnɔ o kosɔn i y'o baara de kɛ nin ye c'est ko Ahmada tɛ silamɛya koli kɔnɔ a n'a min sɔrɔ a kɔnɔ ɲɛmɔgɔden dɔ silamɛya du kɔnɔ Allahu akbar a b'a fɔ ko kosɔn cɛ dɔnnibaa 80 a ye dɔnni kuma fɔ a ye kalan kuma fɔ nka a ma fɔ kɛ hakili ɲɛna subhanallah min ye kuma fɔ a m'a fɔ a si ma kafiri a ko a bɛɛ n ka jiri bolofaraw ye nka kelen tilen bɛ ka tɛmɛ tɔw kan n'aw nana fɔ k'a fɔ dɔw yɛrɛ tɛ silamɛya kɔnɔ kun a fɔra ko kelen de ka ɲi nka ni bɛɛ jɛra kelen min na k'o ma ɲi kuma dɔ la an ma taa si wa ja tiɲɛ b'a yɛrɛ jira de o ko kuma ye to de ye koyi n'i ye dɔ ta dɔ kɔ bɔ dɛ Haut Conseil dɔnnibaa belebeleba ulama bureau des ulama ani Haut Conseil bureau a n'a ɲɛmaaba wale min kɛra a ka bureau des ulama fɛ o de ye nin nin yɔrɔ la kojugu kɛra dɔnnibaaw fɛ wa ma k'a kɛ kuma fɛ jamana min n'o mago bɛ nabi o tɛ Mali ye Mali labɔlen don fitinɛ dɔw de la ɲɔnfan dɔw de la maa min yɛrɛ ma kalan o tɛ sɔn ka nin kuma suguya fɔ sisan ka fitinɛ fara fitinɛ kan ka dɔ fara faamaw kungo kan nka n dɔnnibaaw y'o kɛ kun a ma k'a kɛyɔrɔ la a ma k'a kuma fɛ ko in yɛrɛ ma ɲi ka kɔrɔ dɛ nka a kɛyɔrɔ a n'a kɛ kuma fana o bɛɛ y'a jɛ o kuma dɔ fara la a kojuguya yɔrɔ kan transition an datɔ don an t'an kɔfilɛ ko caman na o kɔntɛ n'o kan ka minɛ sariya fɛ dɛrɛ nka transition doni bonyana dɔw bɛ ka wɔrɔwɔrɔ ka bɔ bolo an tɛ jigin u la nka nin yɔrɔ in min bɛ yen an balimaw Kuranɛ kɔnɔ Allah subhanahu wa ta'ala a ko kiyama don kiraw bɛɛ lajɛlen cɛla ale bɛna kira dɔ ta ka n'o bila maloya kɛnɛ kan ɲininkali kɛnɛ kan kira min ni maa si t'a da dɔn ala yɛrɛ kɔ dɛ a ko o kiraw cɛla ale bɛna kira dɔ ta o ye kira jumɛn ye Nabila Isa ka n'a ɲininka kira tɔw u sigilen filɛ u dalen filɛ u lafiyalen filɛ nka Isa kelen bɛ bɔ i ka n'i jɔ maloya kɛnɛ kan
cɛ kɛnɛ kan walama ngalon kɛnɛ kan ngalon tigɛ lahara ya Allahu akbar kira fɛn fɛn nana a bɛɛ nana ne bato de fɔ maaw ye nka e isa batora diɲɛ kɔnɔ ko e de ko ten farafin bato faraja i bato Allahu akbar a ma kira si sɔrɔ ne tɛ nin dakura in bɛ suratu maida aya 156 kɔnɔ aha ko dɔ bɔra ala ne fɔ mɔgɔ de ye min ye kiraw ka cɛkɔrɔba ye kira kelen bɛ yen n b'o wuli ka don jɔ don bɛɛ ɲɛna aw kira kuluw ɲɛna a n'a cira minnu ma olu bɛɛ lajɛlen ɲɛna ka ɲininkali min k'a ko e nin ye isa e batora diɲɛ kɔnɔ farafin ni farajɛ fɛ i n'i ba ka ne ala to yen nɔ ko e de ko ten i ka minnu bɛ k'i bato farafin ni farajɛ o ko e de ko ten ɔ i y'a fɔ wa u yɛrɛ filɛ yan nkalon tigɛ yan nɔ e yɛrɛ filɛ tiga wɔrɔkɔ o de fara bɛ caya o ni ala bɛ yan yan lahara de ye i bato b'a fima ni jɔnmaw filɛ wa e isa yɛrɛ filɛ ɔ wa kira tɔgɔ sigilen filɛ suma na isa nin ne kɛra cogo di i sɔnna nin ma wa ne ye bila k'i ka to ka kira jumɛn min y'o bila fo n kana fɔ n ko ka fɔ ne k'a fɔ n ko ka mɔgɔw wele ka na ne batoli ma e taara o kɛ wa ko k'e bato an balimaw ko ba de fɔtɔ filɛ isa corona wa yɛrɛ ɲini daminɛna dɛ kuranɛ in b'a fɔ muhamadu ye ko isa yɛrɛ yɛrɛ tɔ b'a fɔ o don subhanaka ala nin bala mɛnna dɛ e ka sani ne ye jɔn ye ne k'a fɔ ko n ka bato ala ayi dɛ e ka ɲininkali tɛ n t'a dɔn ɲininkali koyi i b'a fɛ ka tiɲɛ t'i ka tiɲɛ d'a ma bɛɛ ɲɛna ka nkalon di ka nkalon jɔ a la an b'o kɛnɛ de kan ɔ nka ne isa bɛ min fɔ ɲininkali in jaabi la o ye e ma foyi f'u ye foyi ko n ka min fɔ ma ko to min lama amartani e ko n ka min fɔ n y'o de f'u ye o ye mun ye ani ibudulahi yala bato rabbi o wala in de ne da warabbakum wala kɛlɛ dawuda ne ye nin fɔ o de ye u jɔlen filɛ a farafin a faraji u filɛ n ye min fɔ a fana ba filɛ kuranɛtigiw a ye yɔrɔ in da k'a lajɛ nin de bɛ kuranɛ kɔnɔ jeni min sɔn a ka jɔ i la ye wa nkalon ne de tigɛ ye wa isa ka kuma filɛ dɛ isa ko k'ale m'a fɔ dɛ u yɛrɛ filɛ ale ye min fɔ ala kɛlɛ batoli ye u filɛ isa e de ye dutigi ye hali ne m'a fɔ k'u ka kojugu kɛ kojugu de kɛra u fɛ ɔ tuma hali bi dutigi ye min ɲɛna mun na i sɔnna denmisɛnw ka kojugu kɛ mun na i sɔnna didenw ka dudenw ka kojugu kɛ mun na i ma kuma k'u ka dabila hali bi isa ma bɔ amalimaw mali ka lahala de filɛ hokose ka lahala de filɛ bi ko dɔ bɛna poyi ko bɛna ni ko ye kuranɛ ka di isa bɛna yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ min dakura in na ka bɔ ala bolo ala ka poro bolo komi a b'a fɔ cogo min ko a bɛ sɔrɔ ka i yɛrɛ kɔli bɔ ala bolo waati min o ma diya dɛ o t'i diya koyi a poronen de filɛ nin ye a bɛna min fɔ filɛ wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim isa e ko i m'a fɔ k'a kɛ o de y'a kɛ o tuma na e kun tɛ yen wa kojuguba min kɛ du kɔnɔ e ka kumakan ma mɛn k'u k'a to i ka bere k'a ma i ka boli kɛ n'o ma ye ko munna ye nin kɛ ne bɛna musa k'o to a ka tile 40 alabato la turu sinna kulu la yanni k'o segin o ka mɔɔw ye sanu kɛ ɲɔgɔn kan ko o diw ka numu kama o y'o kɛ jo ye o y'o batoli daminɛ musa segira ka na a diminen sina ka tawurata fili ka bɔ a bolo o walan fili ka sin ka t'i kɛ haruna kan haruna n'ale tun ye kira ye ɲɔgɔn fɛ a taara kira haruna bosi minɛ k'a tufa nin kɛra e bolo cogo di an nana de ko ala kelen kan ka bato ne taara n ka tile 40 alabato la mun na o kuma mɔgɔw sɔrɔla ka fɛn wɛrɛ ta k'o bato y'an ka ɲɛnama bɛɛ tiɲɛ fɛn wɛrɛ batoli ka ko ala kɛtɔ fɛn bɛɛ lajɛlen kan anw ma sɔn fɔlɔ an ka mɔgɔw y'o kɛ haruna n'i sɔrɔ n fɛ a baramakɛ haruna ko a ma kɔrɔni kɔnɔ la ta'khudh bil yadi wala bi ra'si n badenkɛ kana kunkolo sama kana n boji sama ne ko jɛnna ɲɛ jɛnna u filɛ ne kuma n'u fɛ ka dɛsɛ de mun ye n kɛɲɛ o kɛlen musa ye haruna a y'a bosi bila a hinɛ donna na a ko la tushmit bi ala ada kɛdu yaqtulunani u kuma ɲini ka fɔ a man'u fɛ ka dɛsɛ musa haruna min ni nin kɛra ɲɛna ne a dɛsɛra kun a y'a ka dɛsɛ ko ne kumana ka dɛsɛ haruna musa ye haruna bila sisan o kuma numukɛ min ye tɔgɔ ye sanu ninnu gosi k'a kɛ misi ye k'u k'a bato ka so ko o numukɛ ta n'o ye samiri ye e min ye a filɛ la o kuma na bɔ an ka jamakulu cɛla a y'a ka jɔ in filɛ maa sisi sisan k'a fili kɔgɔji la a k'a dɔn k'a fɔ foyi tɛ a kuma a terifa min ye musa ye kamalenkɔrɔ de ye ni ko ɲaamini ka du kɔnɔ n'a ma k'i ɲɛna n'i nana a bɛ dɔw wɔ ba kun de ye ba nana wɔ ba ye min kɛ wala ba ye min fɔ filɛ nin ye
oni yere desarula o gara haruna tay e o musa isa o haruna tay o fana kisabura mo hode qur'an kono o e tan ya kera chugori ira kundara mi duguta kunda sono ko kunda e kundara ma bla sirawa e ku ma fuyi o de ya ke o ma e memi aywa teri desara de ida wale to ko haruna ho ni ndola kelema fo isa tibo aywa amana mo kuma nana laba isa ko falamma tawaffaitani kunta anta raqiba alaihim ako ala de ngoy mero mi wa kuntu alaihim shahidan ma dudu fi kanetto cela nyana mayala de kanetto cela yi ne kunyu ko la shibayu ma batra ko foi damno ma foi re batule mi ne ala tegle ne bo shirajo akbar makinyina joro menda kuno ko musa ta kunye klebi orota klebi na ni ala batoyi hornata o kanyana ko ne amma kayena ko ngena wa duguta kun dan danye koyi ala ni ngobi sai gata era ni bato bomo falamma tawafitani tumana mena ala yene isan ni bona kunta ala rakira anta tiki raqiba qala shibaya alaihim uka ni bole na ere ala fe shuti ni nganyana maka ko nyamina na de nyana ma sa te soro minu nguma nyana mela nu yene badol no kuma karane sale ko fe ala ere nu ko kuma nyana boy ne isa sindala mulutala الله أكبر الله أكبر إن تعذبهم فإنه عباد نبو لا جبوا لا جبوا الناس ترى مولى ترى أسرع زرع وإن تغفر لهم نير بيا فوم ونمكوفه إنك أنت العزيز الحكيم حكمة تيجي نتزرع فوقهم في فوق لكم من يافروما نعمين قال الناس ترى مولى ترى كرام كوفه الله أكبر هو كذي أيوة kerengirana anyama ba Usman Madana Haidara hoko zay don ba wiye malo abaka malikono ko kulumba haklinda ya baraba Allah akbar kuma be ka fitna wuli ahmadu tawala ahmadu la ma tsaga fitna wulu lu tawala wulu bu musa de ki ka jamanatu Allah akbar ala kira musu tumi kam makanto abo to khalifatul masih rabi ya musa ka pakistan la ka londres khalifa be londres sa o de ata be andef kelefe mali ahmadu fana bo to la Allah akbar o kuma kelema nga nyini yorme aya nyini nga kabakodu aywa kabakodu yala biro do zula ma bise ki o kalo wora mi ngeni tabata bala kan malu ya bara benge ku yera lebu kamal lebu jamana wona ka fo man jamana era hine tula jama ngo hine mine baro do ba kuna baro chama ba kuna adesele do ko fa hine bana ko ka ni konnana aru tla ka baro do lo kuma ja hine ta ma manga mal hine mine o wala de jira je kono aywa Allah akbar on wala jugi nani hakli makenyo ko don baw yake mi me don baw be ko no islam don baw yi aywa o jeni Usman Madana Haidara kabakodu wa ikado en yoro soroto flede in yoro ajme ikadim saw nye chan kade we faso malu we islamé malu wo moko may jamana fitne na fitne mega koro moko mayola wallahi ikomi akera kabini kalo indile seki be kalo tlebi sabai ere makam me ka fo jongwala ambe be hogoze kono ne de yuka nyamayi nga o kan haklinde ya bara o kan wala jugi amma kenan da kalamo aywa makam me aywa min gera itola Usman Solu fe ko Usman Solu ko ki ko kufo ka daga e de ko ze president bay ko biro national fana bu fu alere Usman Solu bu fu ika foli kamena aywa kiyamo do nabele isa nyingal me ngara masangala fe o nyingal de bishena sade yu bla la wa ko kan ngulongulum bay ndeke mali kono islamiyya to la islamiyya don bo to la kaf fasum malo ka islamiyya don bo malo ka an kanu bo ka an hina bolu la ka da ka me fitan de konana yala Usman Madana Haidara de yu bla ni wale na wa aywa anta qulta lin nasi aywa أو أنت حسدت العلماء أيوة استمعنا العلماء على هذا الأمر القبيح إدو بلا ولا جوي نوا الله أكبر نبلا علبي نبلا سانينغا شو مين ده هو نينغال ده نيشيمو إدو بو كنابي وهو ولا جوي نجا كفاسو ملوك سلامة ملو كهوكو زي يرم ملو أيلا أيو بلا ولا نوا أنت
قلت لهم أو أمرتهم بهذا الأمر القبيح Usman Madara Hedra ede hukude nyama bayebi uye de sigi uvoteriye beka bunya de beka an yuru tarifo ngo jongwala isigira fenguna femi ni faso betado hali salama jokulu min dife e ka ko febi ni Umar Muaz Kulubali o fuye ika so ingona ado ananga amiru kundo ani chokoroba kande ani bokele o ba no fe Dora Traoré andari fo ika so ikara benyama aywa kana mabo manade kana jokulu ba jokulla Oh, waikado etlela ndekara ko hogoze nyama do temena ka ko enye wa flede ni ngale ni ipme dugulawa ipme kalwala kada ka Musa kundara kalwala ko nyamino ko fe o ndemu ya moria o do kon do sawo o isa ya ira butuma kwa karane sale ko fe shooting na nyama ko nyamina na isa bora o e fana masa o kuma na o te bodai o Musa fana bora dami ve o kuma duguta yoro la nga annane ya minge odona Haruna pmbe oho predi tay mo fe kadaka yahuda ye sanu bato ka Haruna nye buzuni de nga Haruna kuma nu fe katase yala e kuma na kadono ba nu veni ngo kunda ina ku kanake ku yero malu kanake ka ere maluwa e kuma nu fe katase wa ikome Haruna kuma na yahudiya ka atwari mo fe ku kanani nge Musa ka laini tani nga umale la me fi fu meni gafa yala hoko de ba nu yu Kenya wa akbar kede ku wa karmo ki kitabu ko kola wa tera kera chuguri aywa maldew ne ala ko lata ba ko ga gaje ahmadu an soja sa ko be ko bi nani koy oh ni vodo de sira saw kadaka atwadi akera kabini kano ndile sengi tlebi sabakera Usman Madana Hedra kuma kunga mamme ama yere jiya famo ni faso malo ko mengerani ka yere jira silama ni silama malo ko mengerani katla ka wala jenge faso be dinga mi ngono be ko ngona fitna wuli silama to la ayni Usman Dana amo fo onamo fo wa nyengali ya koroni uyi Kenya wa aywa o ede bina ni be jabi Haruna bora mina mo ya le Kenya Musa amma ko nyina nabila Isa bora kara ala bulu akran zale ko fe Allahu akbar e masafu le be nyina mayala o Musa fana talla ala tay mata dugula akari nyina o mana amika la ala imla ngene nyima ina mingono wi Kenya manu fe ka dese ko mi Haruna ta mama mana fe mina ka dese e matima mino mode onga e ka dese ko boar ka dese ko o fo television ka dese ko fo ali yere ka television ka dese ko fo ali ka radio dola o yangono gba tera jame yede alhamdulillah aywa ningo be romi kabini ala Usman Madana Hedara radda abe min yere no fe je kono na ya wele da ka dese o de ni bi Allahu akbar ni Usman Madana Hedara ko wo dina na ce sar la ko wuli ni wajuli keble karamugo aina ne de kote Allahu akbar aya fo farafia me faraji ame ko via me kunje ame wallahi ale dona no de njengwe ale ni karamugo de fe malingono Allahu akbar oh ya bani aywa wasoye kana koy subhanallah soye kana nyangara fol fo medre karanyama wajme aywa e ga don ba bise kini koy oh nu kengera ki kenye kan go kunde ne ke kam faso malu ya ka je islamam malu ya ka mal islamam malu ya ka era malu ya nyamaye oh kumana afu ni ahmadiya ka sigide wul kanatu kat layla de upro we faso mo islam amalo we era malo ala kira ko fe kiraw binanna ngala kira de kiraw bele jele nyema ina ko fe na mana nyefe o aw ahmadiya ko limna ala bu yamini muhammadu mo e na ko fe mana nyefe o ale de bachema biye kira shita bo ko kira ala ma fe venga kiraw fe ana bina fe venga ashite qur'ana bo saniyana ashima qur'ana bo
ala yo bondi muhammad mo o ya o ahmad o galimane nga ka ko fenda ko fe aywa o te chen ya o ve aywa o te chen wa korana ma jene wi i ka do ba ma biseki o wela nga si kana kelenga aywa korana critique ka ba ado o je kulula aw b'a fɛ ka min kɛ ɲɛmɔgɔden k'o don bɛ silamɛya du kɔnɔ k'a sɔrɔ ala kira ka du kɔnɔ k'a sɔrɔ ala kira den dɔ tɛ dɛ kuranɛ de bɛna jira sisan k'a fɔ diɲɛ ye ala kira den yɛrɛ yɛrɛ ye ko ne ko so ye kɛnɛ ye faamaw aw da tɛ nin na o aw k'a da de bɛ nin u y'u yɛrɛ bila kɛnɛ min ka nin ye u bɛ n'u yɛrɛ bɔ a la Assimi Goïta i ka baara tɛ nin ye premier ministre députéw a tɔgɔ di ko état-major général wa aw ta ye marifa aw ka se mun na bɛ nin kuranɛ marifa bɛ yan ale misili bɛ yan anti misili bɛ yen n bɛɛ bɛ kuranɛ kɔnɔ a y'u to an bolo u ka laɲini ne don wa Usmane Balla tɛ se k'a fɔ k'a bada k'a tɛgɛ dɛ ka d'a kan e de ye nin ɲini o tuma ni denw nana kɛlɛ tigɛ fiɲɛ k'i yɛrɛ to yen u y'i kɛɲɛ wa n'u m'i kɛɲɛ fo a diyara i ye o tuma so ye kɛnɛ ye n'u y'i kɛɲɛ o tuma fɔ a ye n bila malo kɛnɛ min kan a ye n'a sigi kabini Ahmadu nana o ma silamɛ jɛkulu si nɛni an tɛ jɛkulu si nɛni an t'a fɔ ka si kafiri an bɛ kuma kuranɛ de ka k'i ka fili jira la banna Mali silamɛ dɔnnibaw a silamɛ jɛkulu ne delila k'a fɔ a ye a bɛɛ ka se k'a sigiyɔrɔ la Mahadi de kofɔra e bɛ min nɔfɛ a ma kofɔ i cogo dɔn kɔfɔlen ani yɛrɛ wulila ka do dɛn na yɛrɛ i pan ka bila dɔn na yɛrɛ ma o n'ala min yamaro a tɛ kelen ye dɛ ne ye nin fɔ a ye ka kangari da i san kulila ka ban marifa bila dufa kɔnɔ Mahadi ko ye ala ko de ye ala kira y'ale de ko fɔ i bɛ min nɔfɛ maaba don ala ma don nka ala kira ma ko fɔ k'ale bɛna dilali kɛ min ko fɔra k'a bɛ da i k'a da diɲɛ bɛɛ la ka silamɛya tiɲɛ jira ni dalu ni yɛrɛmisa o de ye Imam Mahadi ye wa ala k'o de la wa n ka dɛmɛ b'a kɔ salamu ni hɛrɛ tɛmɛtɔ la ili fajiri ko i b'a kɛ cogo cogo ala ka daha n'a ka kisi b'anw de nɔfɛ Mali dɔnnibaw n ma hakili jigin wahabiya e b'a la kadiriya e b'a la tijaniya e b'a la siya e b'a la hinɛkalandenw aw b'a la silamɛya josen 5 kɛrɛnkɛrɛnnenya kalimatu shahada ni seli o gosira ka bɔ o bolo yan fo a bɛ maloya cɛ min nana walima jɛkulu minnu nana ka na ni dalilu ni yɛlɛmisɛn ye k'a tigɛlama lafaamuya ka aw yɛrɛw kunna wolo a sigilen fo a bɛ telefɔni kɛ k'an fo a don ne ko an ma o tuma kalimatu shahada de bɛ kiiri ne n'a cɛ seli de bɛ kiiri ne n'aw cɛ seli wele o wele kalimatu shahada fɔ a fɛ o kalimatu shahada o ka barika de b'aw nɔfɛ a kelen kelen tɛ s'anw na wa n'a jɛra a tɛ se o de kɛnɛ na ne ye nin o a ma o dɔnnibaa ma 70 wa 80 a bɛɛ tɛ jɛkulu kelenw ye o kuma so ye kɛnɛ ye kira wɛrɛ ala kira kɔfɛ sallallahu alaihi wasallam ale de kira la fasamandi ye wa diinɛ wɛrɛ tɛna ale kɔfɛ dugukolo kɔfɛ fɛn di fara seli kan fɛn la ilaha silamɛya jɔrɔ jɛn duuru min ala kira fɛ sallallahu alaihi wasallam fɛn di b'o la fɛn di fara o kan nka i k'a dɔn k'a fɔ ala tɛ kuma maa wɛrɛ fɛ ala kira kɔfɛ ala o ye nkalon ye o tɛ tiɲɛ ye a ye fara ɲɔgɔn kan kuranɛ kelen min bɔra Makan yɛrɛ dɛ a bɛ na n'o de ye an bɛ dalilu tan bɔ k'a bugɔ n'a ye asharatun kamila aya kelen k'a kɛ fɔ 2 fɔ 3 fɔ ka taa bila 10 Assimi Goïta i tulo bɛ nin na dɛ o fana y'anw ka kɔnba ye aw ɲin tɛ nin na a dɔnnibaa tɛ Mali dugukolo kɔ kan a dabɔlen de nin ye o dɔnnibaa 80 taara nin kɛ aw ma kuma dɛ wa kumabaliya ɲɛna a kana ɲin ɲɔgɔn na dɛ a y'an don ɲɔgɔn na bɛ ni kɛlɛ ma kɛ kɛlɛ ma ɲi san ni kɛlɛ ma kɛ setigi tɛ dɔn wa an ka kɛlɛ min kɛ ni kuranɛ de ye wajahidu bihi jihadan kabiran k'u jadi ni kuranɛ in ye Usmane Haidara ka cɛdenw wele k'u ya kɛlɛ min tigɛ ko wa i k'a dɔn k'a fɔ a mugu k'a ma suma dɛ ko an y'an dɛ de ye nka an boli ma o tɛ kelen ye dɛ an b'an mɛri de ko bɛ se t'an ye o kɔsɛyi an bɛ mɛru yɔrɔ ɲini o kɔsɛyi yo an tɛ kotigiya ɲini Birodo zulama an bɛ mɛru yɔrɔ ɲini birodo zulama an tɛ kotigiya ɲini bamadani de an bɛ mɛri yɔrɔ ɲini bamadani de an tɛ kotigiya ɲini anw de kotigiya ɲini ko an mɛruw mɛ yan
ngala kara qur'ane wa la amada shino ide so ye kene afu ku labe de ya ba wala ka hinena ngo ale di Usman Kalafo Ismail Drame kadi Drame Bashida Haidra ala ndoro ba kulo bannu ayi basula yale ku di jate nu ngoro ko yale ku makanga ba ni ni munu woni mi doni ba baw de kitabu wala fi baw yi basula ku di jate nu ngoro pati nga ya ba yo aya kala dila de ta nda tay non den nunda do nga kuma mi wora ndison ko tuga kitabu yi ba yo oni jekelo nu me je kono ko bi nyana bo on nga mali firla daga e ko fede ba yo chew tara la dilu tara daw de bibi ba du ne ñaare aywa ñaaro be du ko nga ay ñona yende folo aywa yo nga kende bi fo aywa pati ni chodo kuna ini ku ñona na bi abi medre kabri demokrasi tado bando badu na ya tafo tumani fini nyenina nga e foto jaba bina ay joto no shuni bingane kala do shuta na do ñaare la mitro ko e martiri ka qur'ani jido ala ne badu na ñaare ko te a qur'an mina sa a jibina ba a robere be mina tige wa floru no fa nano ni mbebi jaga boy aywa ya fo ma garade bi ma shiti ta ndere no afa mata juma do yamo banu be ñaare ko mi ngaranga lunga o tala wanga lo wo tige kuna jay mali flo dinga ko no bi i ñaare ya fo do mi ma ngasoro ki deme nga sabi saba ko fa ko dara kenaka ya iba ko ashimina ka gouvernement an gon ba fay mali hogozay don ba wiye kele min dige ayandu ñona aw kana ñu wala de utini ze chef la fu utini ñona joju fili jila nga son madana hedra aywa ere bi jo ya ba yo nona de ni gal la dilay idde no yi kenye ka ko ka balke ka fo bal fo o akara mun no ko an gon di kele tige sa nga ina korane fa fe oluma fo doni wa doni dai korane tadi kala shego hadisa o figo ngalondo abe ngalo korane koro ko nga kango korane kelenda kireya ala kirati ala kira ko fe nulu sira kana no dalu kele korane kirati ala kira ko fe kira bina komi nga mo je kono o kumba na je kono ni muhammad nana o kumba o makira ko kanga ba Allahu akbar washime ete min no de ala ma foyi fo korane kono ko mba ke ko bana ay ala ka foyi tiba wala ko kira bale de bolo atiba jide beno bolo ne ka jitiba na folo beno nata tiba ni de beno ne ka nitiba aw de tawbi ba fanda beno bolo mi do kai fama beno mi do kai ga ka fo bana ay aw tawde ba wa kira yo do de kira tiba ne o nga kira be kranye ala mim la benyo muhammad do ya muhammad do kalimani ay nga ka fa bana o kanga sigo ka min dama ken galui wo tigala mata mo hono ga dugono de o nyama ko dina don so e kanai usman ma haydra ko kari kanya ika e nyama ya kono de ni nyana e rap min de jinu ika nyama ya ko mi nyini o de ni nyengwe nga ka fo nyongo fe ay o banaw ika don ba biseki wele akbar wi kenye o nu ye kenye mo nganye uma korana kenye amu deshinae misa da lutan ka bedda da nyanga wo minga jugala ashmi goita nanya aya mingala ko goro hobo manga njeina amba fo wuru kasega kaka fo note o koni ti sale sawa aya kelengele fonfe nanya fo nga koro de ni ala ko ne de be chideunji ikomo o aw adama do aw bani ya bani adama imma yatanakum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati wa suratul araf ayat bisaman durunay o kora aw adama do aya sigi cideun nanu ka minu mi bo aw rulay aya ni aya ndejigi muhammadu ka ala ni aya ndejigi muhammadu ka no yo krofosa o nan la ga ko ya koro elema andi wuli fiyo amme wati du mo on yen korofal o a kore minye aw fe bamangala yo fo kame sans commentaire ka fo bi daddo do akora ayde akolo ja akora fanga me
menanga kola on me tiɲɛ ka o ye kelen de ye aw ta dɔn kumakɔrɔ caman bɛ tiɲɛ kɔrɔ de bɛ wolomaw cɛla a bɛna jini bɔ a ja kan k'anw kɛ ɲamɔgɔden Muhamadu ka du kɔnɔ a ye na sɔn e kɛnɛ ɲamɔgɔden bi dɔn ni min ma se ka jɔ kuranɛ nɔrɔ ɲɛfɛ o tɛ Muhamadu den dɔ ye nka aw de y'a dabɔ dɛ anw tɛ dɛ aw de k'anw tɛ silamɛya koli kɔnɔ ni min ka dalilu ma sɔrɔ kuranɛ ma se ka a tɔgɔ ni min ma dalilu sɔrɔ kuranɛ kɔnɔ e k'a dɔn k'a fɔ o tɛ Muhamadu den ye nka n'a y'a sɔrɔ sa kuma la surunyana ko dankɔrɔba yɛrɛ de b'a la ji jukɔrɔ walama a b'a la a yɛrɛ de ye u yamaruya n'o ye Usmanu Madana Haidara yɛrɛ ye so ye kɛnɛ ye ne yɛrɛ sigi mun ɲɛfɛ a ma ban wa ne ka hakilila de don k'a fɔ kira wɛrɛ tɛ ala kira kɔfɛ ko dalilu b'i bolo denmisɛnw bila kɛrɛfɛ u ka to k'i fifa an bɛna ni aya 10 min ye an b'a kɔrɔ bamanankan na e yɛrɛ b'a kɔrɔ fɔ wa i ni denw a bɛna dɔn k'a fɔ min bɛ silamɛya kɔni kɔnɔ min t'a kɔnɔ ko n den b'u ka fa ɲɛna bisimila cɛ kɛmɛ sigi mɛ fa woro 2 kan kɛmɛ sigi mɛ bolo dɔn kɛmɛ sigi mɛ fa disi kan a tɛna dɛsi an kana bɔ kuranɛ kɔnɔ fiyewu an bɛ seli n'o de wa kiyamatu don an bɛ taa ɲininka o la Hashimi ko tɛ ma tila fama aw ɲi dɔrɔn bɛ na kilasi kɔfɛ don yɔrɔ bɛ min ko bɛn dɛ o dɔ de ya sari kɔnba fize irisiw nana ni ne ayi anw ka armement bɛ o kuranɛ a banna a bɛɛ l'Amérique y'a kɛ tan Français ma mako tɛ Français la hey Muhamadu ta in de bɛ yen olu minnu ko k'anw tɛ Muhamadu den ye dɛ wa anw ka Muhamadu ka marifa min n'o ye o jɔ dalilu o kɛ dalilu ye kafiriw kaw don minnu tɛ tiɲɛ kaw don o anw ta bɛ dan yen Usmanu Madana Haidara o ye min ɲini ka ɲɛnama yɛrɛ kɔnɔ o de ye nin sa ɲɛŋɛ nka e don yɔrɔ a kɔnɔ o ye n'a y'a sɔrɔ ko wo denw ye nin kɛ e ma se ka denw minɛ ka sigi an ka tatugula ni dalilu ye nka ne yɛrɛ ko i b'i denw walama e yɛrɛ kɛmɛ ka denw ɲamana ka bila ji jukɔrɔ sa o tuma so ye kɛnɛ ye i yɛrɛ ka nin sigi u ɲɛfɛ o ni yɔrɔ la kira nɛni Dramani ale fana k'a taara an bɛ ɲɛɲini fɔ Pakistan wala ko ale kɔni b'a dɔn a bɛɛ ka wabiyaw karamɔgɔw ni maa wɛrɛw ko Umaru Muazu wele k'a dɛsɛra o tuma na Adamu kira nɛni Dramani min na a t'o sigi a ɲɛfɛ denmisɛn tɛgɛ kogo ɲuman o bɛ maakɔrɔba dɛgɛ nɔɔni o n'aw y'o sigi Usmanu Madana Haidara sigi mɛ Usmanu Sɔliw sigi mɛ Yakubu Dugure fana sigi mɛ maakɔrɔbaya la denmisɛn in b'a ka dɛgɛ nɔɔni kɛ nka n tigɛ m'a kan an b'a dɛsɛ a kun k'a bɛ wele ka boli kuranɛ kɔnɔ kɔni n ko ala ko de fa in tanazatu fi shay'in n'aw fɔra ɲɔgɔn kɔ ko la dɔw ko e tɛ silamɛ e de ye silamɛ ye aw k'anw t'a ye anw ka ɲa ye o ala kosɔn aw nin tɛ baasi a ye na kuranɛ fan fɛ dɛ fa in tanazatu fi shay'in farudu ila Allah n'a fɔra ɲɔgɔn kɔ aw silamɛ dama ko nin don nin tɛ a ko a ye na kuranɛ fan fɛ ne yɛrɛ ala ko ten a ma ban wa Usmanu Madana Haidara kuma ye i ka denmisɛnw y'i don ne la i ka denmisɛnw ka kɛlɛtigɛlen don e yɛrɛ wele yɔrɔ ye n'a y'a sɔrɔ e dɛsɛra denmisɛnw na wa na denmisɛnw ye cɛnni min kɛ na sigi an ka kuma kɛ n'a y'a sɔrɔ a ye denmisɛnw bɛ kɛ nka e yɛrɛ b'a la ji jukɔrɔ walama i b'a la nka a tɔgɔ de i ma kuma fɔlɔ o de y'a to i ma kuma wa i yɛrɛ ka n'u sigi ɲɛfɛ kɛlɛ t'a la wɛrɛ t'a la an bɛ aya min fɔ k'a kɔrɔ fɔ an bɛ tila k'a kɔrɔ d'a ma a k'a fɔ n'a sera ka fɛn fɔ a la min t'anw ta ye mɛbaaw b'a mɛn wa anw t'an ka kuranɛ min n'o bɔra Makan o de bɛ ta an bɛ kuma o de kan Hajji Goyita aw don yɔrɔ bɛ min bi jɛmukan nin de ye malidenw nka Mali jɔrɔ banna u ye nin kɛ ala y'a jira u la a ye hamidaw to yen u mɛrulen don u bɛ ka Alakira ladege ni maa min y'i mɛru k'a tɛ kɛlɛ kɛ ni ngalabɔ o ka kɛlɛ kɛ dɛ dɔgɔkun ma dafa ko nana Mali kan kɔnɔ min ye an jɔrɔ hakilima bɛ jɔrɔ Mali hinɛ banna o ye jumɛn ye Jonasi Abili Ɲang ani wahabiyaw bɛ ɲɔgɔn na cogo min ka taa a bɛ hakilima bɛɛ jɔrɔ a laban man ɲi o kɔni t'anw ta ye wa a y'a kɛ pewu k'a bɛ da tɛ kɛlɛ kɛ o nka ni min bɛ réseaux sociaux ka bi Facebook ni a tɔgɔ di u bɛ fɛn dɔ bɛ ta ko tɔki wa ka jumɛn ye TikTok a b'o kan nin bilama nin fitina ka jugu dɛ Allahu akbar wahabiyaw bɛ kuma min fɔ ani tɔgɔ di journaliste bɛɛ ka kuma min fɔ a y'a ta ka da ɲɛ kɔrɔ a bɛ taa laban min na
joro ko do de dama nyame ni sigi men dama nyari sigi de mali famo o tip mako la fa chene akana kuma on dala on dai ala bo nyana bo e ma yala dinaga ato ma shuga blo mi ka jamana re gushu ka jwa sega amana ko manade ngaw be o be ka jabi mi nani cheni be ka kuma mi wo ayala je jamana bitami nyala ka tamashe bado ala flo ay on merle to on amekra fede maya meru ni meru ala bi ka keleke wa kele wala willa mi ndandanye Allahu akbar abli nyangi ni wahabiya tay ayalla je aka kumana dama nyare kan siga koro hashimi kan siga koro ayalla sa on dan dai wa e on dikele ga boy hey wo joro tan sho andi keleke kelati bula no faji manashila iba medu ya medu ka misiri ci utaru to me sella ka bo fluga ka ma ke flafa o ko no chama kera ngano kera dimiso ma gudu so ahmada nyema bano khalifa ba holla aw ka to de beni masanya ben nakata ma ka 2010 wiya ke Pakistan misiri do ko no kamelo ndusule ko ba khalifa ko ayatu kan akara la nyana ala ala ya sanyi bila kana digana ma ba wuce ma faula o ngala keleke no de kany am musiga ala bawa anya ndato ala mo Allahu akbar ko ko zai ka kunya bala bulu biro zuru mai ka kunya bala bulu o ngani dama la kede be mo honno fede be qur'ane ka katama ahmadiya ka so ye kene usman madana hedra kana to nga cede were ka nyinta de kunya ka nyana me yakono a ce kun zoron de wa ce o bora sade ngawde ya nyini ko kon taw mi bebunya jando alhamdulillah aywa ko inga fradama mamnu mora ka cefo o ma amada de mede o yuga cende fo ama karambo fo Jafar Burkina Faso bugo alaga hinana aka kala ne mana de anyu ko magame amma fu ay cien de deme amma ahmada deme de kay cien fo de wo de kay wode ahmadiya wa amada ba yira demo ko kurane de bamulu nga cien na foto kono ay ni min won de ketaye eni ma de sera cien fo kuma bitigay law amma fu nda to do apmana ben ka yir kalmo kuma na ebi fu no boray aywa sufi cabinet kita ay video ke Allahu akbar ako ay deninde faso no magote faso ko magote ala radila apmana de aywa ako pmana ja aya jira modla ko ahmada tayce aw de suro dallo fokata ko ga bunga wajama wala ko fama ko wolo ko baraka Allahu akbar ako ja ahmada tayce sufi cabinet kita Allahu akbar sufi ga kumulo ba ibi fo aywa ye cede de ma ahmada de mede wa ahmada ye cede Allahu akbar shahidu minungo atwali qur'ana ra dama ndato bari afana bora mana aywa afana ko zai jilaki katla ka kanga da famo na si kan mbara su yalla je jawra mi nyama bulu aywa kada kan injaru lo buna ta do la o minu di keleke uma folo la keleke law nu suru mo domi aywa o abdulahi manga me minuna olubu merude Allahu akbar o ma meru aw ye meru tawde abdulahi manga me minuna olubu meru o ma meru je fa jife o ti meru fana o minu gu meru abagaru lumo o ma kuma o minu du meru asondo mane hashimi na ya sigi ko beide Allahu akbar o ko zai ko katoma ato natoni koro Allahu akbar o ko zai ko katoma ato natoni koro aywa ko ka to amato de o atone ya koroni atalo mina ala de bado ami do ke male de aywa o ta mi do tan de sa mi do daga sno ko foi ngam mise aka abin yang ni wa biya tan aywa
olumu meri yoro si jena wotu meru na makete ko wati kete aba no ga pato de karabu ga shisoro ko to nyandala do nun da to jena kende be ka kindo wara wara kata abina lawa feji mena ko nono nyare ede jumana tige ibunya bala hashimi ngana ndado mela ndato do ni mapuma do la mayde on rengo la kana dado la o kuma bamew kurande bina dado la nu ye chei ko damu ra kulube cheka ka kina ko yira ma jamu ko kira werbe ala kira ko fe o ma he kurande do ko kira werbe ala kira ko fe na ko chete so ye kene ni dalu babula ina awde kurande diga baya adigina mun digira mo hon ga mi mo daga ngala kira nyono de te a nyono ma da ala fa nyono tan da ayo bu ngade dama nga do rata ngofe ba gra jodi o ma hajiri do agla ko alba na maraga ndore na le go bina le bo alla ala ga puma muhammad dusufo ala min dai ko yi ala le lati ko tigi a ko e de ya be ku digi o puma ala te janfange muhammad hakli skile do mu yaw hakli wuli ko do bina go de tan ngofe aka gra jodi jemba na wa ni do na muhammad bina bla abakar bina bla wa fala ka do mi mina wala ni muhammad ka qur'an kala ni muhammad bunya bo era de la e ngawru hakli ga wuli ga to muhammad ko gra jodi tere larabu keme kan do akungolo la fanawa do tanga chofe olu kene ni adama de olu kene ni adama de Allahu akbar silama je ka takel larabu ye jino fa ina ata haglisi kuma re do fo ita do ka foni kuma fuyi ala ko chemo chetibo ne de chew da bay Allahu akbar e bu yabi to ko wa nga chetem ko fe no da ko re fura larabu ka yer law fana be aywa dozo te karsa bawt karsa dozo ya ban karsa doni ban ambo fo kambe bo fo korte ko doni ban ko ko doni ba tabo o ala o jomde fo hono don itori kirati bo nga kerete ngo fe o ngalo ni ko nu ko te chen angana beki ga korana bo dalugo korana kono so e kanai aywa ayata ama turu katla ka fu ka korofo ubi sanga ndai nika o no kerasa ka fo aduna ta bota abano kirimat ga irewa ma wara kumana nga haglite chadu chama kumana amogo la cheche yara la nga fe kumana ka fu ya amida sutene ubi ka amida de men da amida de men ye chede ta o mam diga chefu afo yara la a fo de mosa kabako o mamu tila ma fu ku ye chede me de wa chede de me fe o kama ala karako al haqu dalatul mu'min ko che mu'min ka nyini fende iya soro yoro re batai on ga chero sa toidi pe chenga na ya fo ahmed obuna jama ko mon dafo o ete chenyi nay de e takira ma ko minu bana mama ko ka ha alhamdulillah aywa anga dagura la bawna anga nisukoya lala dobbi ye ahmadia president flana boy basilla la ka kalfa minana dongo nga de me masro ko fon damo juna aywa jana jaw bekara ngala sana masini aywa amerika ya mara kon delegation minata fulike do do boy basilla comme ngorodo comme nangare sibse be nyinna ameta batabala amanyine amasra asilla ala ka kabru noro ala ka ya famo nye ko ya mine dasara ka moto buli kana ka buluma farasara nga puma ekolo karambo nyado ma ben kalo sara amna ka moto jo ko bobe ko kana naka buluma faray isilla ya di ala de moy taru ala nyorola ala ki kabru noro ala ki denum balo ala kana du barkata fe isilla nge pati chado de tarata ono bora ya mela barkata ibrahim watara amal makami na ko accident soro kam sungalo na e kalo chamange a janedu ma kunda da wala yere e karo ka fo ona musona ba segrabi kata o sigero la no ye grand zizana gari a fe be ku yemo we nga chena musona ba betama kata ku tamana masha Allah alay masay jigi kuntigara
shu temena baka shira muso ka shira minu yoruba koro foga cibla burkina ira ko marmat nabi jede shu na koni muso ba ira dan wona so mo fe ngo fayni aleni ni ta fa banata fangale go banay bra be wulen ko fedre wala ya category kulo min ya ngo ziga men go bo men no e wuro kulo nyi ka do andara burama wara fe aywa andara ni burama wotare burama dum ya fe wenze dum ya keni ana ka tu sumlay ka ba ko ba aywa won wato ma keme chama aywa o de to me minun go karledu minun bulo karledu minun wuro farame aksta e bada jamana na ka jori akeme ali so tablo abu bla kono aka mabbe abe dugni mi ka do mo ta me jeti la ni yorola aba ka jodi go korona ma aywa ni ko ka de vitamin de ma de meta de ni nyono na nyono fendigu aywa e ka ti nyeda ni bana ma toka wallahi do tara classe baddo jo ko re sudim baddo jo o ma bi haka do bo kono ngami ngala kaba koy ati doro me ma fe brama aywa ka foy kulutu sarala ato kede akoro tato ay tale ni segera kana ha cena ni bo ni abodo mine ngay kulutu to ka saramne amo ga farajala maga farafina be adono nga ebina dumini minge sa ebina kala ga jagola alet kon nay dumini o setaji an ebina shi mo bina shi rama no buta loyla o koni ale seto lade ani na ya soro jongni dade bila o joli vrakali o framunu misa ale kon tabulu le nga kolowa o kareme o nyoyone do ni burama ya ka klishitu aywa ko ge shitulla masangala kama ka barka dola bide dumiya kani Allahu akbar ami do ga laki me malikono amin katla ka fo naflo tiguye he ayata yala brahma feede akala je Allahu akbar ay so jojo kadamo ay ta selioro joy nyira taram soroba do be ko haydara ala soroba mondo ngaw basigi ma tsaka wuli de Allahu akbar ko baw kan ken yoro no nguso bana ba to yeru utaga ga cena ameka fraga nga ni me ji urobina be yave fingme yave benga ngana kra fo ji ka tata fa do fe ubi deku c'était vraiment kan ga boy ale mi ndamo o ye kolo tuli donde nga fenda yera bulu dum ya gani ami do ke ya rabbi bañ mangew alaka nyashi amin kata kay amin wanya do ifana tulo ba nga jem kan ko sobe o kuma dagure mi ngume shuina aywa o de ni brama kenera andara kulutu ko brama fi ya jira ka way ko o hegla mi mbobe kamo bokoy ko mobili a tap mami kulum nun do me nyongono api ka do ngulo inde tara do ngoshi ka ashe o sheni mi ngara no keneyande akoni do makarula o de digala nga abonde de Allahu akbar ay etoy a fanga mina ka jete me do asana no woti ko tuli mina ka o mu kle saba ma dafa ika ngwele ka plafon dia de Allahu akbar ini muso de ayta ani de aba ayta ka yorola aywa wa karate de ko so mena ibrahim watara naka de meya ye usigoro segere no zena gari Allahu akbar ami do ke mali ala ka brahma nyono chaya muso bna mato wi wora wala doni konta to ma kayde ko to baw ka cha koy ngata indi drome minay ko ka cha buro ani do minu dak ne drome kele wuro kele drome ta ci ndi ka do olu nata fo duna fo wa town fe ngawla burma kani ba chola na dunya kani ba chola kana yelama de ni yelama na ala yelama de man dala de la dilga fil kadimo inna la yughayyiru ma bi qawli hatta yughayyiru ma bi anfusihim Allahu akbar mali fama fanda mali doni baw aywa kuna fana ma mulo kadi bi o yenne asuma me wa tien fora wa nyangara vol fora Allahu akbar atiga don fe o kirana dramani ika mo shude akana wani mali bina tlanise dine ko manga amada do amada te akon ma kuma de bane ne sa o son madana hedara rek ni ta de kini o kilingili ngwele la aywa
ammi vo aw kelengele te sauna wajele te se wabiya dama ite zamade la kadira dama ite zamade la tiyana dama ite zamade la hamala dama ite zamade la shiya dama ite ansaro te ashit kelengele te sauna ami bedde shi niga dalli ka bana ka ki deshi way farale nyonga fana izata jabala jaba kisete jabala no jaba chama farale nyonga kisay boyde no kisay jabala qur'ane ne do ala chemla kana kwa kana do bo ga filibo on te ka do mo de wulo neni be mi ngaw ma fo aw tala aw do ko ndai do bo lame bo o ko ndai mi ma ka halala mo ga dugo no qur'ane do klitke so ekini so ekene Allahu akbar ho ko zeyo ame mero ranyini ho ko zeyo ande ko tigi yanyini ona fasane do se tiga fuifo ho ko zeyo ame mero ranyini ho ko zeyo ande ko tigi yanyini Allahu akbar ame mero ranyini ho ko zeyo ame mero ranyini Allahu akbar ma ke chugo yima do fone biro do zulama ame mero ranyini biro do zulama ande ko tigi yanyini ame mero ranyini ho ko zeyo ande ko tigi yanyini ba madane de ame mero ranyini ba madane de ande ko tigi yanyini ko zeyo ame mero ranyini ho ko zeyo ande ko tigi yanyini ahmad yaw bayni nga ka dongli tle flayna wati beni apmado Allahu akbar aya de aywa aya muso ba nga keleke o mo tamba shew ye kaba o de go chori sa o ma ya de ko to ko zay bulo Allahu akbar kotigi ko bele jele le tigiba no yon ko sumela ka babana aya de je ko mo hono ya de chugumi momad ya de ala jenana ka ko be kore ala ka ko beta na fana de ala banga ko beta ngana ngo ma jirawne dugle nyanga hakabta ala ko fana ba kay nyina woni zemo ala aywa anda ga mi ala delli chufe cleve andale an sigile ka to dutla mas e ka to ko gorondla ka wuli ka ande da ahmad wa kabara de ni no kera ko bana pew ya rabbi ala ka malikishi amin akokan jugu ni akonna jugu nyini jugu minu mei an yi do ka so fo jugudo pati ala ka gisholu fana toromo bi jahi nabi sallallahu alaihi wasallam assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah